ya ko sori ke ko oh comme on se dit amu do bi dai oui non ni dai ni ouais sorry ça va jadi ka bisa uya non blo oui ita da aki ita ah na aki come io ya bi sono na na do mai pintaram ya na do bi fogui Grana. Granja. Grana mana can jana enggak jana ham su bere wala. Kaita. Yo wiki. Ana ham su bere. Wala da ina sa. Tigana duro mama. Ah. Ita aro. Pergi vazi. Ni dunia. Ça va? Oui, ça va. Qui fait notre âme souvenir? Dieu, il veut qu'elle est là. Nous autres, savali, allez la faire savali. Mais quoi, tout le monde qu'elle est. On a d'autres là, comment? C'est ça, faut bien le oui. Kabina yara. Wale. Mais il est mon soeur à nous. Il fallait me dire. Oh, dans mon micro. Avec ça. Ni mo mo su din ka be telephone na abe rezo ko na gelem sen na ka be ko fa la do pata na be ani na ko ri gacha na sita ta bo na fa ko ni do ba duni la Yako Biar ni yang na fara ko ni do wa dumi na ba ni sino Kuni ah ni ko bi ko ni do wa dumi ni ke ko la ba ni sino ela fica muito frio ni ma ga dumi ni la ba ni do sino ni de Mimi pas que ni la ba boli ni fa ana precisa atoma dan sol Fati kokoro bem Mu dumi na foi tala Muna dumi ngel ba muna dumi ngel ba yo ka fo dumi ngel ba muna ni woni dumi ngel la ba Ne ka dumi la ba ne ka dumi ngel la ba Fati mu ne ka dumi na Fati Fati kon tap ki pozo ne ka dumi na Fati Fati e kon tap ki pozo ne ka dumi na Allah La ilaha illallah ka fo yi to ne ka dumi na Ha Oh Allah Fati pozo ne ka dumi na Fati mu ne ka dumi na Fati Fati ne kon ba do sa ne mandi ne ko mandi ni ko karama mais ka ta c'est jusqu'à ce point Fati e mu ne ka dumi na point Fur de banche Fati fur de banche sans joli furu biye bena pozo ni ka dumi na Fati azera fo yoro la Fati Hein E Fati e bena ne faga fo e bena ne faga Fati ka bo Fati e bena ne faga Fati I kana nge fe die kono me bena ansera fo yoro la Hein E Fati Fati juga ada ma debi ka juga ka fon degré ma
Il m'a dit et puis il fourguait. N'a fɔra ko ne muso de ye e bɛ taa nin ko sugu kɛ ne na. Keita Burama baasi t'i la kɔni Burama n'i b'a ɲɛ ne ma i ka muso ye a ye pɔsɔni kɛ ne kɔrɔ dɛ. A ye pɔsɔni nɛgɛ ka dumuni na Fati kɛ ne kɔni b'a dɔn n ka ko man d'a ye ka kɔrɔ nka n ma foyi de k'a la walayi n ma foyi k'a la Fati filɛ ka taa pɔsɔni kɛ ne ka dumuni na Burama Allah n b'a dɔn i min kɛ wa turubilen a kɔni y'o ye a bɛ turubilen fɛn ma turubilen dumuniw dilan wa a y'o ye a bɛ k'olu dilan o b'a fɛ yan Burama ne kɔni bɛ turubilen min nka ni n balola a fɔra a banna mɛ ni sara i bɛ hakili to n ka musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba la i y'a mɛn. Ala pɔsɔni kɛ kɔrɔ walahi n'i ye n faga n kɛra kelen ka su ye Papa i fara bara ne filɛ ka dumuni min kɛ sisan e b'a bɔ yɔrɔ dɔn a bɔra wo kɔnɔ e b'a dɔn dugu mana jɛ e bɛ bɔ ni su kora dɔrɔn hali tilegan fɛ n'i nana so in kɔnɔ e bɛ na dumuni dayɛlɛ i b'a ta k'a dun k'i da i t'a dɔn a wari bɔra diɲɛ fan o fan fɛ i tɛ n ɲininka i t'i sigi tile kelen k'i yɛrɛ hakili jagabɔ ne tɛ ka wari di n muso ma mɛ dugu jɛ o jɛ ne bɛna sɔrɔ a ye dumuni tobi ka sigi ne ɲɛ a bɛ bɔ de ka taa wari ɲini wa e t'a dɔn a b'a sɔrɔ cogo min e t'a dɔn e ka fa dɔrɔn ka sunɔgɔ ka kɔrɔntɔ o ye hakili e miirina ye ka yala ka ne tɔgɔ tiɲɛ ko mɔgɔw wele a ye n'an faga ne ye fagali ko tun bɛ ne kɔnɔ ne b'e faga a mɛnna ni ne kun kan k'e faga dɛ san b'a sɔrɔ e kolo tɔ tɛ hali dugu nka an kɔni bɛ min f'i ɲɛna n bɛ kumakan kelen dɔrɔn de f'i ɲɛna su in na suna fara so kɔnɔ i m'a bɔ kɔngɔ b'i faga yan ni ne b'e faga a bɛ n'an faga ni ne b'e faga san ta sɔn ne y'e faga o kɔrɔ ka pɔsɔni ko tɛ tiɲɛ pɔsɔni ma k'a la I know how to stress that in. You be stressed that you think, man. I'm a person of that. Voilà. Comment on peut se dire? Comment on peut dire non? Il y a d'autres flights. Nous sommes sur un bon travail avec tout. Nous avons sur le domaine. Tiens là. Cɛbakɔrɔ a mana gɛlɛya cogo o cogo i kan k'i jɔ i ka du musakaw kɔ. Fati sɛ ni jɛgɛ i b'o de dun su in na n'Ala sɔnna.